Nin kɛnɛ in tɛ politiki kɛnɛ ye, a ma fa fanga ɲini kama. Nin kɛnɛ in fara aw fɛ Ala ɲɛda de kama. O tuma na foyi tɛ an bolo ka tɛmɛ aw kan. Faama bi sa, waritigi bi sa, karamɔgɔ bi sa, a bɛɛ bi laban masa min bolo. Aw jɔra tile la o Ala de kama. O tuma na o Ala b'aw sara, o Ala b'aw sara. An bɛ kɛnɛ jumɛn kan? Aw b'a dɔn k'a fɔ an ka jamanaden dɔ, komi an karamɔgɔ n'an kɔrɔkɛ Diko y'a fɔ cogo min na, k'a fɔ nin ye maloya kɛnɛ ye, k'a fɔ nin tigi ye maliyɛn de ye walima a bɔra Mali kɔnɔ yan. Kuma in fɔra anw faso la yan, o bɛ mɔgɔ maloya. O de y'an bɛɛ se kɛnɛ kan bi, o de y'aw bɛɛ se yan, k'a fɔ kuranɛ in a bɛna a defan Ala ɲɛ kɔrɔ, ka aw ka kanu yira Ala la ka taa Ala kira ma sallallahu alaihi wa sallam. Nin ye fɛnba ye, aw sara bɛ Ala bolo. Nin kɛnɛ in kan, an ka dugulenw folen kɔ, n'o ye Turew ni Ɲarew ni Darafew ye, an b'an ka jamana fanga fo, gouvernement min bɛ baara la bi. Nin ko in daminɛ ni sisan cɛ, u wulila k'u wulila. Ni mɔgɔ ye ɲuman kɛ, a fɔ a ni ce, a fɔ a ni ce. Ni fili minnu fana bɛ yen, an b'o yira ɲɔgɔn na, parce que n y'a fɔ n ka kuma na, u kana silamɛya bila u bolo kɔfɛ, u kana silamɛw bila u bolo kɔfɛ. Faama o faama, n'i y'a kɛ, i bɛ segin ka n'a daminɛ zéro la kɔni. Ni ko i bɛ segin kɔ ka nagasi tɛ dɛ, mɛ o kunna i bɛ segin ka n'a daminɛ yen. Alors, a b'a dɔn politiki ko, anw sen t'o la fɔlɔ fɔlɔ. N bɛ segin a kan fɔlɔ, anw sen t'o la fɔlɔ. Mɛ n bɛ fɛ ka min fɔ, ko caman de kɛra yɛlɛmɛ in kɔnɔ. U ye papiye caman yɛlɛmɛ ka mɔgɔw ta ta ka bila baaraw la, u ɲinɛna silamɛw kɔ. Kɔsa in na tuguni, a fɔra ko ka depitew di fɛn tɛ ko la, ko conseil ye mɔgɔ saba de tɔgɔ di. U yɛrɛ ko ten ko ka mɔgɔ saba di, mɛ u ye depite bɛɛ ta CNT la k'a ban, silamɛ kelen ma ta. Ɔ, o la n bɛ fɛ Mali fanga k'a dɔn, ne bi haut conseil présidentya de la bi, mɛ u k'a dɔn man kan jamana ka lafiya, olu yɛrɛ ka lafiya, mɛ u k'u ɲɛ yɛlɛ, u k'u ɲɛ yɛlɛ, u k'u ɲɛ yɛlɛ. A fɛn o fɛn kɛra, n'a fɔra ko mɔgɔ ma di silamɛw ma, an bɛ ɲɔgɔn wele ka ɲɔgɔn sabali k'a ko da ye pewu. Hali ni min kɛra k'a fɔ ko silamɛw ka mɔgɔ saba di, k'u bi depite dɔ di silamɛw ma, a mɔgɔ saba dira, u ma maa kelen ta. Mɛ an sigira k'u ka sabali, u kana mankan kɛ, u kana foyi kɛ. An mago bɛ min na bi, jamana sumalen don, mɛ an ka tiɲɛ fɔ fanga ye. N'i y'i pan silamɛw kunna, i bɛ segin Mali kɔnɔ yan bi. Alors, n'o wulibali fɔra, an k'an ka fɛn dɔ fɔ an yɛrɛ ye. An karamɔgɔ kumana sisan, Diko, a ye mun fɔ? A y'aw ɲininka fɛn damadɔ la ko tari an yɛrɛ bɛɛ tɛ wa? A yɛrɛ jaabi ko ko ayi, ko an tɛ ten. E, anw nana ko an bɛna kɛlɛ kɛ kuranɛ min ye, o yɛrɛ ye min fɔ, anw tɛ ten. An k'a lajɛ, an ka kɛ ten, an k'a lajɛ, an ka kɛ ten. Ala ko wa atasimu bi hablillahi jami'an. Silamɛw, a ye ɲɔgɔn minɛ Ala ka juruba kelen la, aw kana fara dɛ. An filɛ wasa min kɛnɛ kan bi, nin tɛ wahabiyaw ka wasa ye, nin tɛ a tɔgɔ ye di sufiya ka wasa ye, nin tɛ silamɛ wɛrɛ ka wasa ye, nin ye an bɛɛ bɛnna ka wasa de ye, an bɛɛ bɛnna. Manil fard, manil muhyi, manil mumit, manil nasir, manil kafi wahid. A y'a lajɛ, tiɲɛ filɛ kɛnɛ kan. Ala ko an ka bɛn, n'an ma bɛn, an b'a ye. Alors an bɛ kɛnɛ de kan. An ti wahabiya ka kɛnɛ kan, an ti sufi ka kɛnɛ kan, an ti fan wɛrɛ ka kɛnɛ kan, an bɛ silamɛw de ka kɛnɛ kan. O tuma na, silamɛw kan ka kɛ tan de. Ni silamɛw dɛsɛra o la, Ala bɛ tigɛ an na. Kabura maqtan indallahi an taqulu ma la tafalun. Anw de bɛ kuranɛ kalan, an ka ka di kojugu, nka a aya kelen tɛ yen an ye min labato. An farala nkalon kan, an farala nkalon kan, silamɛw farala bi. Tiɲɛ ye mun ye? E kun ye sunamɔgɔ ye, i ka suna baara kɛ, mais ne ko la ilaha illallah muhammadu rasulullah, ne hakili la ne ye dɔ ye. An k'an ka ɲɔgɔn minɛ, an ka sabali. An filɛ bɛn kɛnɛ de kan bi. An wasara bi ni silamɛw de ye, mais an ma wasa ni taabolo ye. Mana an ka bɛn taabolo ko in, an k'a da n gɛrɛ la, an ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ tiɲɛ na. N'o kɛra, silamɛya bi wasa. Ala k'a n'aw dɛmɛ. Ala ka jamana basigi, Ala ka jamana suma. Mali, Ala k'a kisi, Ala ka don a n'a jugu bɛɛ cɛ. An ka jamana, Ala k'a kɔrɔta. Hakili ɲuman, Ala k'o d'an ka fanga ma. Jamana in sabatili, jamanaden bɛɛ ka hɛrɛ, Ala ka fanga bila a sira kan. Ala k'a sabati, Ala k'a n'aw kɔrɔta. Mais a kana tɔɔrɔ kojugu. Nin ko in labɛnnen don, a mɛnna. U donna n'a ye an fɛ yan. Bi ye juma wulada ye. Min kale Ala ka kuranɛ na, min ka bon, a labɛnnen ka na Mali la yan, a fɔlɔ kɛra ko ka karamɔgɔw neni, k'olu buruja. U ye denmisɛnnin minnu wele a ko la, o dɔ nana fɛ, a ko karamɔgɔ wari nana, k'u y'an wele ko an ka karamɔgɔw neni. Bilahi aliyul azim, stratégie de don, parce que olu bolo, silamɛ ɲɛmɔgɔw de kɛlen bɛ ka diɲɛ tɔɔrɔ. Alors n'u sera ka silamɛ ɲɛmɔgɔw jaga k'olu bɔ yen, u sago bi sɔrɔ. Ah, mais dɔ kɛra dɛ. N kɔrɔkɛ y'a fɔ sisan, Diko, jɔnni bɛ Mali la ko i ka bon n'i ma nin? Mais a ye mun tiɲɛ? Mais an kɛrɛfɛ jamana dɔ bɛ yen, ni jamana tɔgɔ fɔ, a sera yen, u y'a ɲɛfɔ. Olu ka mɔgɔ fɔlɔ min wulila k'a kuma fɔ, u y'a ka baarakɛyɔrɔ jeni de ka ban. A danna yen, fila ma kɛ o. A yɛrɛ kisira de, parce que a sera ka taa yɛrɛ di faamaw ma. Mais a ka baarakɛyɔrɔ, komi n bɛ da, n ti fɛ k'a walawala kojugu, u y'a bɛɛ jeni k'a ban, a n'a ka mansin bɛɛ, an kɛrɛfɛ yan. Mais anw ye ɲɔgɔn labila. Mais bi, silamɛw kan ka nin